Tene October kalo kile mugan samba flani mugan anduru DMS TV chenamsu onichi oniyantuma ayo bisimila DMS TV sanfi foli antanu bankan bagana lami bago bele jeli malikono ani malikoka ako do kibaru ni o wagati sele sananga si anga bi kuna fun ba mani ka ludo kloka ambe wakilna jigi ka pisi ganda meni kuna funan kanina charlie ani ka wakilna udia kilna diorla wali ko fe bi kuna fun ba mani mabuleni ka ludo kloka do betalike Ame wakati mna ina foko bikola kana balia okon be asongo circle konana oko okumiyara kon konana ko tarata temeni October kalo kleta annani shu samba flani mo anduro ko mamar mfetigi do yere kon tara asongo circle yere konna wala saga sigata asongo sigiwa ma yere kon wajibi aku ka karbira alini dumini yere kon di oluma Kasangani la kana balia yere kon Charlie anka mali jamana konana mi anka mali au Conseil islamique mauluni Ligue malienne des imams et savants pour la solidarité islamique mawera kon farla nyoka ni ka communiquer ke juma temeni October kalo kleta ani wolofla samba flani muga andur communiquer mi yere kon konana anka islamé jekulu man yere kon be farla nyoka ni ka wulima te kan chimal jamana kono do bela jile yere kon kanga farla nyoka kanga duwa yere kon ke mali ame wakati mnena fokobi ko wa uye babu do yere kon tanika udi misiru almamu bela jile yere kon ma ko juma kutuba yere kon ko ka kuma o babu nunga ko kletan ko tagala kona na mi anka mali office central de stupéfiants o CCN ne chakeda yere kon mi ka bara benendo nyana min ma fe ondoni kele limane ka bo anka mali jamana yere kon kona ala ka fo ko kletan ko tagala kona na ko OCC ka chedo yere kon siraka ubuluda fura ba ele male toni bioro yere kon ka ko wa ko min fura ba ele male ton bioro yere kon mara yere ko gele yere kon bino mi OCC mawlu ferlatige ni kan fen kuntan yere kon jini alamsa temene October kalo kleta ani wara samba flani muga anturu jo garla ni yere ko folimbe kati cercle yere kon nana ame wakati mnena fako bimi anka mali dwani mawlu chesile no ferebela jilla tigella wala sami yere kon furudi ka o kala ka anka mali jamana konana oko okumera de kon konana don temeno na mi anka mali dwani mawlu bulo da passager do yere kon ka valizika anka bamako aéroport international président Modibo Keita yere kon passager mu kunga valizi yere kon konana dola war ba bisaba aninani haleni kemeshi yere de kon kumbe akonana nini mako fole mani war ban yere kon déclarer wala kon kera sababu ni mi ye dwani mawere kon oli ubulo dani war ko fole inka kasoro amasega bo anga jamana kon nana alamsa temene October kalo kleta ani wara samba flani muga anduru ko bandi do yere kon tara sirada Nigeria ka polisu yere kon nye wa soro Nigeria ka polisi yere kon olukumbe patrouille do yere kon na sirala sirambe bo bunsioni kata frontière localité la ni yere ko fole nme nsafe region kon na be kina kina ya la zamfara eta yere kon na ala ka foko ni bandi mun yere kon tara sira yere kon da Nigeria ka finiti bunye ko kun yere kon mato kon lotay akela sababu ni ka Nigeria ka polisi duru faga aleni groupe paramilitaire doni olube collaborer uni ni localité police yere kon nyoncha la kera sabu ni ka o groupe paramilitaire man yere kon ka ma sabade bone aninani obebe mo shekinema ila fansi gile kundo na etugo miere kon ko juma temene October kalo kleta ani wolofla samba flani mo androme dura trompe aliada Volodymyr Zelensky yere kon kuloka ka fo ko mi missile Tomahawk yere kon ko États-Unis te sega o missile yere kon di Ukraine wala sa aga sega illa fasaili su yere kon contrôle mi Donald Trump yere kon no États-Unis jamana nyama ya ale kon e blasral kan kele mi yere kon di Volodymyr Zelensky yere kon ma ode ka ka ferlatege ani Vladimir Putin o ka ben kan yere kon soroni kele na chugo mi da mesega karni kele na konyo te mi yere kon ni missile ko fole ko États-Unis te sega o kon di Ukraine ma kuna funate menu na kunya la si au makafa ko mi Amnesty International mawera kon ko le communiqué do era kon ke Côte d'Ivoire autorité mawera kon ka ko juma tamene October kalo kleta ani wolofla samba flani mo anduru Côte d'Ivoire gouvernement mawera kon bebo ni ka jabi ke kanyeshi Amnesty International mawera kon kani kuma yera kon ni kuna fon bande be ambulo korobi amna munu wala o bidon kibaru kon nana
aka mali localité dɔw be an be wagati min na fɔ ko bi a yirala k'a fɔ ko min ye lakanabaliya yɛrɛ kɔni ko be ni yɔrɔ kofɔlen ni yɛrɛ kɔnɔna ko tarata tɛmɛni octobre kalo tile 14 san 2025 sufɛla yɛrɛ kɔni fɛ ko min yɛrɛ kɔni maamaramafɛntigi dɔw ye olu tara Asango cercle kɔnɔna na ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna fitiri seli kuma yɛrɛ kɔni min ye maamaramafɛntigi dɔw ye minnu yɛrɛ kɔni ma lakodɔn k'olu nana baara village yɛrɛ kɔni kɔnɔna ni yɛrɛ kofɔlen be Asango cercle de kɔnɔna na surtout yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔla ko kabini ni maamaramafɛntigi nin tara ni village kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'u ye u kunda village yɛrɛ kɔni misiri kan u selen misiri yɛrɛ kɔnɔna u taara ye k'a fɔ ko ni village sigibaa man yɛrɛ kɔni kun be seli yɛrɛ de kɔnɔna misiri kɔnɔna na ka da kan u bena wagati mun kɛra fitiri seli wagati de ni yɛrɛ kɔni ye jɛkulu maramafɛntigi ni yɛrɛ kɔni k'u ma ko bila da kelen dara bilen u y'u sigi misiridan yɛrɛ kɔnɔna walasa ka se ka village man ninnu kɔnɔ u ka tila seli la fɔlɔ ko village man ni yɛrɛ kɔni tilalen seli yɛrɛ kɔnɔna u be bɔ wagati min k'u bena taa u ka so yɛrɛ kɔni min ye jɛkulu maramafɛntigi ni yɛrɛ kɔni olu nana village man ma k'a laɲiniw fɛ k'u ka karibira hale ni dumuni yɛrɛ kɔni di olu ma ni yɛrɛ kɔni maamaramafɛntigi ni yɛrɛ kɔni k'u ye ni laɲini min yɛrɛ kɔni kɛ village man fɛ u ka o laɲini yɛrɛ kɔni ma sabati u ma nimisi wasa sɔrɔ la ka da kan karibira ale ni dumuni u ma sɔrɔ ne ka di u ma o yɛrɛ kɔni kelen maamaramafɛntigi ni yɛrɛ kɔni wulila ne ka taga k'u kɔni ma walejugu foyi ta ne ka ɲɛsin ni village man ninnu ma ko ni maamaramafɛntigi kelen ni yɛrɛ kɔni continuera u ka tagamaw yɛrɛ kɔni fɛ ka taa fo Tambago village yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni village kofɔlen yɛrɛ kɔni ni baara village yɛrɛ kɔni be ɲɔgɔn kɛrɛfɛ ko maamaramafɛntigi ni selen ni village kofɔlen ni yɛrɛ kɔnɔna o village sifinaka fila yɛrɛ kɔni maamaramafɛntigi ni ye olu ka telefɔni yɛrɛ kɔni minɛ u la ka sɔrɔ ka taa yɔrɔ la yɔrɔ min ma lakodɔn an be wagati min na i n'a fɔ ko bi wale min yɛrɛ kɔni kɛra Asango cercle yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o kɛra sababu ye ni ka man yɛrɛ kɔni jɔrɔ kosɛbɛ o y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ kɔnɔna min ye maamaramafɛntigi ni ye k'u ma fɛn kɛ olu yɛrɛ kɔnɔna ko nka olu yɛrɛ kɔni be siran nin ko ninnu na ka d'a kan a bɛ se ka kɛ don n'a nataw la maa wɛrɛw yɛrɛ kɔni bena olu ka village la ne ka walejugu ta ka ɲɛsin olu yɛrɛ kɔnɔna o de la k'u be welemada kɛ ne ka ɲɛsin an ka Mali autoritéw yɛrɛ kɔni ma k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka se ka olu ka lakanaw yɛrɛ kɔni sabati u sigiyɔrɔw la nin wale yɛrɛ kɔni b'a yirana k'a fɔ ko min ye pression ale ni menasiw yɛrɛ kɔni ye ko kuma caman min ye jɛkulu maramafɛntigi ni u kɔni be o kɛ ne ka ɲɛsin village sigibaa maaw ma wale de kɔni na ka kan an ka Mali autoritéw ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ walasa ka se ka Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ka lakana sabati jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na ka sanga ni lakanabaliya yɛrɛ kɔni carilen an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min an ka Mali au conseil islamique olu ni an ka ligue malienne des imams et savants pour la solidarité islamique ni o ye limama maaw yɛrɛ kɔni olu ni au conseil islamique maaw yɛrɛ kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka communiqué kɛ juma tɛmɛnen octobre kalo tile 17 san 2025 communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an ka nin diinɛ ɲɛmaa nin yɛrɛ kɔni be wulimada kɛ ni ka ɲɛsin Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ma k'an ka fɛn camanw yɛrɛ kɔni kɛ an be wagati min na i n'a fɔ ko bi walasa min yɛrɛ kɔni basigi ale lakana ka se ka o sabati an ka Mali jamana kɔnɔna na walasa an lamɛnbagaw aw ka se ka faamuyali yɛrɛ kɔni sɔrɔ kuma minnu yɛrɛ kɔni fɔra nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna hamna na video dɔ yɛrɛ kɔni cari video mun kɔnɔna na aw bɛna walawalali ye bɛɛ bɛ se ka i ka tɔmɔta yɛrɛ kɔni sɔrɔ ninnu ka kuma fɔlen ninnu kɔnɔna na aw ni aw an ka jɛ ɲɔgɔn fɛ an ka video in lajɛ a ma dogo maa si la k'a fɔ ko an ka ba Maliba in a bɛ degun kɔnɔna na kabiri wagati jan degun mun n'o kɛlen don k'a bila lombolanba la degun mun n'a kɛra sababu ye ka basigibaliya lana jamana kɔnɔna na a kɛra sababu ye ka tɔɔrɔw lase jamanadenw ma ka tɔɔrɔ lase jamana yɛrɛ ma wa degun don mun b'a la ka jiri a lahalayaw b'a la ka yɛlɛma don o don an bɛ Ala deli Ala ka kɛ an tangabaga ni an dɛmɛbaga ye silamɛw ka kelenya tɔnba mun bɛ yen n'o de ye tɔn bɛɛ lajɛlen ka tɔn ɲɛmaa ye n'o ye au conseil islamique ye ale ni alimamiw ka tɔnba n'o ye limama ye o jɛna ka o bolo di ɲɔgɔn ma ka sigi ka hakili jagabɔ kɛ o hakili jagabɔ in na o bɛnna fɛn dɔ kan o ka kan ka mun waliya mun bɛ se ka kɛ bɔda ye an bolo nin degun in kɔnɔna la k'a to jamana ka lafiya o la bi jumadonba in na o jumadonba mun ne o bɛnna octobre kalo tile 17 ma san 2025 o bɔra ni bɛnkan dɔ ye ko k'a ɲɛsin Mali alisilamɛw bɛɛ lajɛlen ma bɛnkan fɔlɔ ye mun ye k'o bɛ Mali jamanaden bɛɛ lajɛlen wele
ka taa sabali ma ani yafa ɲɔgɔn ma ani kelenya ani ɲɔgɔn minɛ ani ka an yɛrɛ kalifa don Alahu Taala la ka an ɲɛsin Ala ma k'an jigi sɛmɛ Ala. Bɛnkan filanan ko b'a ɲini Mali alimami bɛɛ lajɛlen fɛ maa o maa mun bɛ mɔgɔ la seli kɛ Mali kɔnɔna la misiri dɔ kɔnɔ zawiya dɔ kɔnɔ yɔrɔ yɔrɔ mun b'a la ko seli yɔrɔ don ne alimami bɛ yen n'a bɛ jɔ mɔgɔw ɲɛma k'o la seli o b'a ɲini o bɛɛ lajɛlen fɛ k'o ka duwawu kunutu kɛ duwawu kunutu o kɛli sabatila ka bɔ Ala kɛra yɔrɔ kisi ani nɛɛma bɛ a ye ne degun ye silamɛw sɔrɔ a tun bɛ kunutu kɛ k'a ɲini alimami bɛɛ ka kunutu k'o ka misiri la jamana ka basigi la ani jarabi mun bɛ an kan degun mun bɛ an kan degun in ka se ka wuli cogoya mun na mun ye o kunutu kɛli ye k'a kɛ fajiri seli la i kɛlen kɔ ka kimiri minɛ kɛ jɔko laban na yanni i ka taga tenturu la ka kunutu kɛ o wagati la ni mun ye o ta o ye kɛcogo dɔ ye ni mun yɛrɛ fana dun b'a kɛ bange seliw bɛɛ la fitiri ani safo ani fajiri o fana ye kɛcogo dɔ ye mun sabatila ka bɔ dɔnnikɛlaw yɔrɔ ni mun yɛrɛ fana dun b'a kɛ seli wagati 5 in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na o fana ye kɛcogo dɔ ye mun sabatila ka bɔ dɔnnikɛlaw yɔrɔ dɔnnikɛla si ma fɔ ɲɔgɔn kɔ k'a fɔ ko ne degun ye silamɛw sɔrɔ ko kunutu ka kan ka kɛ dɔnnikɛla bɛɛ bɛnna o kan ani lahalaya minnu filɛ nin ye de o ka kumakanw ye a kɛcogo la o la ni mun ye dɔ ta ninnu cɛla k'o kɛ baasi t'o la nka an tɛ fɛ fewu misiri ka sɔrɔ yen Mali kɔnɔ alimami ka sɔrɔ yen Mali kɔnɔ ko mun tɛ kunutu kɛ a ka seliw kɔnɔna la ka d'a kan n'i y'a mɛn ko i bɛ diinɛ ko baara ka ɲɛ jamana kɔnɔ a ka sɔrɔ basigi de bɛ yen lafiya de bɛ yen silamɛya de fɔlɔ hamina ni basigi ye silamɛya de fɔlɔ hamina ni lafiya ye ka kɔn diinɛ bɛɛ lajɛlen ye o de kama an ka an jɔyɔrɔ fa nin yɔrɔ in na o la o kunutu mun fɔlen filɛ nin k'a daminɛ bi jumadon na mun nɔgɔ bɛnna arabi awal kalo arabi sani kalo tile 23 ma Ala kɛra ka hijira san 1447 n'o ye octobre kalo tile 17 ye san 2025 k'a daminɛ o don in na fo ka taa se wagati ma degun bɛ wuli wagati mun na n'o fana bɛna kɛ a dama kibaruya ye k'o di jama ma nin ye bɛnkan ni cikan filanan ye a sabanan ye mun ye a ɲininen don alimamiw bɛɛ lajɛlen fɛ juma nata ani juma wɛrɛ minnu bɛ da o kan o ka kumakanw ta u ka kutubaw kɔnɔna na ka walandaw ta u ka kutubaw kɔnɔna la i n'a fɔ a ɲininen don wajulikɛlaw yɛrɛ fana fɛ o cogoya kelen na ka kumakanw ta ka walandaw ta mun bɛ kuma basigi kan mun bɛ kuma jamanadenw ka kɛnɛya kan mun bɛ kuma jamanadenw ka ɲɔgɔn minɛ kan mun bɛ kuma jamanadenw ka yɛrɛ kalifa kan Alahu Taala la mun bɛ kuma degun wulili kan ka bɔ jamana in kan o la ni Alahu Taala sɔnn'a ma limama mun ye alimamiw ka tɔnba ye o bɛna kutuba in labɛn k'a cɛri ka taga di alimamiw bɛɛ lajɛlen ma walasa baara ka kɛ ni a ye kuma kuncɛli la an bɛ Alahu Taala deli ni a tɔgɔ sanumanw ye a n'a mankutu kɔrɔtalenw ye balaw mun bɛ an kan fitinɛ mun bɛ an kan Ala k'a wuli ka bɔ an kan.
ina fɔ ani an bɛɛ bɔra ka video in yɛrɛ kɔn lajɛ cogo min an y'a dɔn k'a fɔ ko an ka Mali ɲɛmaa nin yɛrɛ kɔn bɛ ka welemada kɛ ne ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔn ma ko min yɛrɛ kɔn ye duwawu ye kan k'o kɛ Mali yɛrɛ kɔn ye kosɛbɛ an ka fara ɲɔgɔn kan min yɛrɛ kɔn an ka jamana an ka se ka o lakana ale ni kana ni basigi yɛrɛ kɔn jamana kɔnɔna an jigi dalen don k'a fɔ ko k'a daminɛ bi yɛrɛ kɔn min ye Mali jamana kɔnɔdenw kɔnɔna fara ɲɔgɔn kan walasa an ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ne ka an ka jamana yɛrɛ kɔn lakana sabati. An ka Office Central de Stupéfiants ni o ye OCS ma ni ne cakɛda an ka Mali jamana kɔnɔna min ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don ɲɛnaminimafɛnw yɛrɛ kɔni donni kɛlɛli la ni ka bɔ an ka Mali jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna a yɛrɛ la k'a fɔ ko OCS ni a ka antenne régionale yɛrɛ kɔni opération baw yɛrɛ kɔni kɛ an ka Mali fantan a naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na tile 10 kuntagala kɔnɔna na ko opération ba nin yɛrɛ kɔni kɛra sebaaya y'u bolo ka k'a kɛra sababu n'u sera ka u bolo da furaba yɛlɛmali tonne 60 yɛrɛ kɔni kan a yɛrɛ la k'a fɔ kan OCS ma yɛrɛ kɔni u bolo da ni furaba yɛlɛmali tonne 60 min yɛrɛ kɔni kan ko n'a kun feerela k'a kun bɛ sefa wari miliyari caman yɛrɛ de kɔni bɔ ko wa opération in yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni ka dimi juguba yɛrɛ de kɔni don réseau maaw yɛrɛ kɔni na kɛrɛnkɛrɛnnenya réseau maa minnu yɛrɛ kɔni ka baara bɛnnen don ni furaba yɛlɛmalen nin yɛrɛ kɔni dɔnni na an ka Mali jamana kɔnɔna na ko OCS maaw filɛ ni ka ni 16 ba min yɛrɛ kɔni kɛ komi 16 in yɛrɛ kɔni cayara kosɛbɛ wa ale ni ko yɔrɔ yɛrɛ kɔni tɛ u bolo bɛ se ka ni fɛn baden nin yɛrɛ kɔni mara yɔrɔ minnu na o yɛrɛ kɔni kɛra sababu ni alamisa tɛmɛnen octobre kalo tile 16 san 2025 OCS maaw yɛrɛ kɔni décision ta don kofɔlen na ko ka ni fura nin yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni jeni o ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na nin don kofɔlen yɛrɛ kɔni na OCS maaw taara fura nin yɛrɛ kɔni jeni Diogar la ni nin yɛrɛ kofɔlen bɛ Kati cercle de kɔnɔna na OCS directeur général ka dan ka ni o ye contrôleur général de police Basiru Banbaye ale y'a yira k'a fɔ ko kɔrɔlen olu kɔni bɛ nin baara nin yɛrɛ kɔni kɛ juin kalo tile 26 de ni o bɛ bɛn journée internationale contre l'abus et le trafic de drogue yɛrɛ de kɔni ma ko kɔrɔlen olu bɛ nin don kofɔlen yɛrɛ de kɔni ma kɔnɔ walasa ka se ka nin furaba yɛlɛmalen nin yɛrɛ kɔni ɲɛnaminimafɛn ka olu bɛɛ lajɛlen jeni ko nka ni zen yɛrɛ kɔni a kun ka kan u k'u teliya kosɛbɛ ni ka nin furaba yɛlɛmalen nin yɛrɛ kɔni jeni ka d'a kan a mara yɔrɔ yɛrɛ kɔni kun tɛ olu bolo sabula tile 10 kɔnɔna na ni 16 ba in yɛrɛ de kɔni kɛra a bɛ sinsin k'a ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'olu nana nin fura nin yɛrɛ kɔni jeni bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ɲɛna k'a kɛ jama yɛrɛ kɔni na k'o kɛ kun de ye walasa ka se ka jɛyali yɛrɛ kɔni don u ka baara in kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ nin fɛn kuntan nin yɛrɛ kɔni ni u minɛna u bɛ kɛ cogo min na Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ka se ka olu dɔn ale ni ko in bɛ kɛ sababu fɛnɛ ni ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni la sensibiliser nin ko ninnu kan ko olu b'a fɛ Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni k'u ɲɛ d'a kan k'a fɔ ko ni nin fɛn sugu nin yɛrɛ kɔni minɛna u bɛ laban yɔrɔ minnu na ko olu tun b'a fɛ jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ka o ye o yɛrɛ de kɔni olu bɛ fɛn ninnu jeni kɛnɛ kan da yɛrɛ de kɔni na ko in ye cikan gɛlɛn fɛnɛ ni ka ɲɛsin maaw yɛrɛ kɔni ma minnu ka baara yɛrɛ de kɔni ni fura trafiki nin yɛrɛ kɔni minnu bɛ kɛ sababu ye ni ka tiɲɛni yɛrɛ kɔni don jamana kɔnɔdenw ka kɛnɛyako la Dr Abdoulaye Guindo ni ale ye an ka Mali direction de la pharmacie et des médicaments yɛrɛ kɔni ka représentant ye ale bɛ hakilinajigi yɛrɛ kɔni kɛ ko a ka kan Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko nin furaba yɛlɛmalen nin yɛrɛ kɔni k'u bɛ tiɲɛni don an ka kɛnɛyakow la kosɛbɛ ko nin fɛn kofɔlen nin yɛrɛ kɔni tali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni fɛ o ye danger ba yɛrɛ de kɔni ye ka d'a kan a bɛ se ka tiɲɛni yɛrɛ kɔni don u ka adamadenya n'u ka kɛnɛya bɛɛ la wa a bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin OCS maaw yɛrɛ kɔni ka nin initiative ma ka d'a kan ko in yɛrɛ kɔni ye cikan ye wa fɛn don min yɛrɛ kɔni na jamana kɔnɔdenw b'a faamu k'a fɔ k'an ka ɲɛmɔgɔw ka cɛsiri baara yɛrɛ de kɔni ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni ka kɛnɛyako lakana min OCS maaw ye u bɛ hakilinajigi kɛ furajeni yɔrɔ nin yɛrɛ kɔni na ko a ka kan u ka Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni hakilinajigi k'a yir'u la k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye nin furaba yɛlɛmalen ale ɲɛnaminimafɛn nin yɛrɛ kɔni trafic ale ni a tali yɛrɛ kɔni ko kɔlɔlɔba yɛrɛ de kɔni bɛ o la n'i y'a kɛ ko yɛrɛ de kɔni na an ka jamana sifinnakaw a ka kan u k'u kɔ don nin fɛn kuntan nin yɛrɛ kɔni ma sabula a bɛ tiɲɛni dɔrɔn yɛrɛ de kɔni don an ka ɲɛnɛmaya la OCS directeur général ka dan kan ni o ye Basiru Banbaye ale bɛ sinsin k'a ka kuma kɔnɔna na ko jamana ka siniɲɛsigi yɛrɛ kɔni bɛ a ka sifinnakaw de bolo ko yɛrɛ de kɔni na ka kan an ka jamana sifinnakaw yɛrɛ kɔni k'u ɲɛsin kalan ale ni jamana ka ɲɛtaga yɛrɛ de kɔni ma min ye ɲɛnaminimafɛnw tali ni a feereli yɛrɛ kɔni kan kan kɔ don o ma ni opération min yɛrɛ kɔni kɛra an ka OCS maaw yɛrɛ kɔni fɛ o ɲɛtagaba yɛrɛ de kɔni ye ɲɛnaminimafɛnw ale ni furaba yɛlɛmalenw yɛrɛ kɔni kɛlɛliko la ni ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na wa ko in ye cikan gɛlɛn de ye ni k'a ɲɛsin trafiquants yɛrɛ kɔni ma k'a yir'u la k'a fɔ ko ni fɛn ninnu yɛrɛ kɔni u mana n'a kɛ cogo cogo min ye an ka autorités yɛrɛ kɔni u b'u bolo d'a kan wa u b'a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latiɲɛ cogo min a kana na se ka tiɲɛni yɛrɛ kɔni don an ka jamana kɔnɔdenw ka kɛnɛyaw la
An ka Mali douane maaw yɛrɛ kɔni ka jateminɛlen n'u ka cɛsiri baara ko kɛra sababu yɛrɛ kɔni n'u seginna ko kura ye k'u bolo da fɛnba dɔ yɛrɛ kɔni kan an ka Bamako aéroport international président Modibo Keyita yɛrɛ kɔni na ko an ka Mali douane maaw yɛrɛ kɔni ka brigade de l'escale maaw k'olu sera ka u bolo da dollar wari ba 34 ni 800 yɛrɛ kɔni kan min kun dogon bɛ duguko ɲuman na valise dɔ kɔnɔna na wa yirala k'a fɔ ko maa min yɛrɛ kɔni kun ta ye ni valise yɛrɛ kɔni ko ale tɛ an ka Mali jamana kɔnɔden ye ko contrôle yɛrɛ de kɔni senfɛ min ye douane maaw yɛrɛ kɔni olu taara bɔ ni wari kofɔlen yɛrɛ kɔni dogolen yɛrɛ kɔni kan ni ma kofɔlen ka valise kɔnɔna na k'ali n'a sɔrɔ ni voyage kɛla ye ale ma a ka ni wari muguba in yɛrɛ kɔni déclaré aéroport la ɲɔni a bɛ donna ye an ka Mali jamana kɔnɔna na k'ali n'a sɔrɔ a ma o yɛrɛ kɔni kɛ min ye douane maaw yɛrɛ kɔni olu cɛsiri k'u ka baara kɛ a kɛcogo ɲuman na ale ni baarakɛminɛ minnu yɛrɛ kɔni bɛ douane maaw yɛrɛ kɔni bolo baarakɛminɛ minnu yɛrɛ kɔni bɛ se ka ni fɛn ninnu nɔna minɛ olu fana ye baara kɛ a kɛcogo ɲuman na ko yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye ni douane maaw yɛrɛ kɔni taara bɔ ni wari muguba in yɛrɛ kɔni kan min kun dogolen don ko ɲuman ni ma kofɔlen ka valise jukɔrɔla la ni wale b'a yira na k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye blanchiment d'argent yɛrɛ kɔni kɛlɛli ye ni ka bɔ an ka Mali jamana kɔnɔna na ko min ye douane maaw ye k'olu cɛsirilen don o ko la sanga ani wagati dɔw fana ka kɔrɔfɔ la ko nin ko in b'a yira na k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye douane cɛdenw yɛrɛ kɔni k'u ka direction maaw yɛrɛ kɔni bɛ bilasiralikan ale ni baara minnu laɲini u fɛ k'u bɛ ka o bilasiralikan ninnu yɛrɛ kɔni labara wa baara minnu bɛ ka laɲini u fɛ u bɛ k'olu kɛ a kɛcogo la ka d'a kan min ye douane direction maaw yɛrɛ kɔni olu y'a laɲini u ka cɛdenw fɛ k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ contrôle k'u ka dɔ yɛrɛ kɔni fara u ka contrôle ka kɛ a kɛcogo ɲuman na walasa min yɛrɛ kɔni ye wariw yɛrɛ kɔni donnen an ka Mali jamana kɔnɔna na frontière yɛrɛ kɔni fɛ ka se ka o kow yɛrɛ kɔni contrôler kosɛbɛ an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko passager min yɛrɛ kɔni minɛna ni wari muguba in yɛrɛ kɔni ye ka sɔrɔ an ma a déclarer yɛrɛ kɔni ko ale bɛ an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni bolo walasa a ka se ka jaabi yɛrɛ kɔni kɛ wari in bɔyɔrɔ la ale ni wari in yɛrɛ kɔni minɛna min ɲini an ka jamana kɔnɔna na ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanni na carili ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wali kɔfɛ an b'a fɔ a ɲɛna ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma